أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Jansi Sedou ne biye juma ye biye lahoro madonye ala batu ala nyini dama kashi ka ala deli Jansi Sedou ka do juma dunya fa dobi faraka kosobe Jansi Sedou ka do jine meleke urdane buna ana made baga Jansi Sedou fongo fe ni bala ka bi balo Jansi Sedou walma ika do aywa minya ala ka dandan venyi ko ni bala bi fiya sama kafli Allah Taala ko ayeni bele jele da fangilingama ha kale ala don ka ala nyini ka don kale ala batu kale ala deli Jansi Sedou ka do foite aywa joni ni ala te first deli ko ama nyini ala fe ala mi nale nyeda kallah rada Allah mi naye Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Allah wani su da amanyina Allah ta'ala fa ko ke Muhammadu wa Rasulullah na bona kama ami an gani jamana bami ndwaye mali ami an gani jamana bami ni tarota na ni jamana kilingo ami an gama na gonedu an zranedu wani su di kado tarote na orote mo banga anyara da mabi nwanga amanyina subhanahu wa ta'ala fa ma minu ngelebe ka daga shiga an dala fa yakun asabi Allah ta'ala ku dudugu yelema kele ke manyumanye ku belajele ke manyumanye asabe Allah Taala jabbar wani sedu nu masoma ku hakili bwanga kai wala kata yoro kata fa wrefe kata Allah Taala kata kala ke yamba inve ka bwandala asabe Allah Taala nu masoma asabe ala ku belajele ni mine ka bodje du ko sabo asabe Allah Taala ama nyina Allah fe ala mi nyekele mo ta sagoro tali ama nyina Allah fe ala mi nye eda ala mi nye neda ala mi nye beda kamele ko dano da ama nyina Allah fa kaka sekama ya rabbi anga jamana ka kishi la jamana fama minumbe joni sodi kado ya rabbi ka akili nyuman dula ka yele mena unye dibila joni sodi femi ngai jamana ima femi bi laba jamana ngono ala ku nyeshoma ala ko kaka ala kama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maliki jaw sabalisa inna lillahi subhanallah sabalisa Allah maliki jaw flo Allah c'est ukado c'est tawni c'est Allah Taala Jansi Sedou ne subhanahu wa ta'ala semata masami naye meleke ba keme kono doni bi kono do da ukale ala batu ukale ala nyini ube ala kabara di la ube ala kachila Allah meleke ba keme kono doni bi kono do Jansi Sedou ka do meleke duru de taraka ko lu nyama duru dama mi nyi sukodi du sejete nye ko mi ko kele ne ala itimi nu da obi nye boli ka ba shi kono do tak meleke duru jumeni nyama meleke duru nyama mimbe nyinga la mba fiye meleke duru to fe ngara mo nete matini voye meleke mimbe tarafa nu kama ko tayru meleke mimbe nu kama ko mayru meleke mimbe nu kama abisu meleke mimbe nu kama meleke mautu meleke mimbe nu kama ko ni jibril don su de ka do meleke ba ke me konondo bi konondo ni konondo nyama duru mimbulo flani na la manya ka bi meleke chama akanda ke jibril akali mautu toy wo Jansi Sedou meleke dur da mbo gundo di ma bi wurdi dobe ni yo fo meleke mi ngatele na be herasi ma walman nafulu o meleke to be ni meleke durina ne agudo don jibrila te li mautu gatele ngala kananda ke meleke li mautu meleke to be abisu wa an defembe de abisu be ma'iru be abisu be ni meleke saba here ni gundo bolu bolu ti yoron gele ka sebe shebi wolofla ni nani don se di kado kaningala barabana etayirute ndafiye ni ma fendi ndafiye e ka orange mo defo Jansi Sedou ne mi nyejine ba keme konondo bi konondo ni konondo Jansi Sedou jine ni hana madeti je uti fara nyanga Jansi Sedou tamo nywate kelenye ala beta kibla ka barala ngara mo angene ya wuli bali jine duru mi yo nyamai abasu jine kebiru jine fila mutaru jine samarusu jine nasrafa tayini jine jine duru dafara bali bele ala
ala k'an nafa ami ala k'an sɔn ami ala k'an nafa ala k'an sɔn ala k'an nafa ala k'an sɔn ami ala k'an ka jamana kisi ami ala kan'an kɛ dagaden ye ami ala ka limaniya d'an ma ami yɔni soda ala ka limaniya d'an ma maa minnu b'a la diɲɛ kunna a k'u sanfɛ ami yɔni soda i k'a dɔn dɔgɔkun furajɛ ami an ye kunnafoni caman sɔrɔ ami dɔ ye n wele ka bɔ Amérique jamana na a ko ale bi mobiliba de boli ka bɔ New York ka taa diɲɛ jamana wɛrɛ la New York Amérique dugu kɔnɔ yɔni soda i k'a dɔn a bɛ se ka tile kelen kɛ mobili boli la a ko wallahi ale kalenna ala la suma wallahi samedi ani dimanche yɔni soda ale kamana bi guwa baara kɛcogo la n'ale ye miiri k'a fɔ an bɛna kunnafoni gafe kɛ Mali kibaru bi di yɔni soda i k'a dɔn muɲa ni dusukun saniya min bi don ale la ka fanga don ale la a ka baara o de ka bon wa a bi si k'a lamɛn a taatɔ ka na téléphone na ni maa min y'o ɲɔgɔn na jaso an ka baara la an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi ala k'an da bila mijani na baraji b'a la o i ka dugawu k'an ye hali ni ma wari d'a ma dugawu k'an ye ala k'an juru sara nka wari ko in ka teli u ka teli a bɛɛ wari ka dugawu bɛɛ telima o ye hɔn ye Yɔnti Sedu min ye nin dɔgɔkun furancɛ in ye ala ka wele sera Mali cɛba dɔ ma min ye Amadu Jige Jige Bawdi fɛn bɛɛ fɔ Jige la fo fɛn kelen Yɔnti Sedu k'a dɔn Jige bɛ nin affaire ba in na a bɛ nin wari ɲini ba in na nka sali waati ma se maa m'a fɔ n ye n y'a kɔlɔsi n'a kɛra diɲɛ kuma o kuma na Jige ka bureau kɔnɔ ni sali waati sera a b'a fɔ n kɔnɔ a bɛ taa misiri la fɔlɔ ka na hali miliyari ko don i b'a kɔnɔ a ma deli ka sali a kelen abada Yɔnti Sedu k'a dɔn saa kalo 12 a bolibaatɔ de bɛ bɔ ka taa misiri dɔ la Jige kelen Amadu Jige maa minnu bɛ suguba kɔnɔ wallahi u bɛ se k'a sariya wallahi man nkalon tigɛ u bɛ se k'a sariya ka seli a kelen a ka butigi kɔnɔ ci ka ca n bolo bi affaire ka ca wallahi ma deli ka kɛ ni seli heure sera dabi seli heure mana se waati k'a to fɛn fɔ la a b'o bila a bɛ taa misiri la ala ka hinɛ ani silamɛ su ala ka yafa k'u ma ya Rabbi ala ka yafa k'u ma Yɔni Sodo ka dugawu kɛ a kɔ ye min y'a denw ye Amadu Jige yan'a kasa a bɛ kalo 4 bɔ a delila kɛ n wele a ko daba n bɛ n denw kalifa i ma wallahi ni kuranɛ cɛ wallahi Mamadu Jige ninnu wa a bɛɛ ko n bɛ n denw kalifa i ma Yɔni Sodo kuma in tora n kɔnɔ n'Amadu ko k'a b'a denw kalifa ma ni ɲɔgɔnna banna ni ɲɔgɔnna nafolo ne bɛ se ka mun k'u ye k'u bilasira dɔrɔn merci ka dugawu k'u ye ala ka n'u kisi ala ka kiliman d'a ma ala ka silamɛ jidi Al-Fatiha n ko Mamadu Jige bɛ yen Amadu Jige sara miliyari dasilen bɛ yen ani wari ma taa o ala k'u bɛn ala kana wari in bɛ yen miliyari dasilen bɛ yen Jige kelen de don ala ka kiliman d'u ma m'a fɔ ko cɛkɔrɔba ye denw kalifa i la wallahi jeliw ka nasɔngɔ bɛ d'u ma don o don أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله سبحان الله فاتحة الحمد لله رب العالمين Daba Tunkara nin yɛrɛ in fɔra fɛn min ye Muruja Jelike ye Elhaji Daba Tunkara cɛmɔgɔ den ani Madi den Mafawali mɔden ani fɛn min ye Jɛliburamu mɔden Elhaji Daba Tunkara n jiri ma nɛgɛlakaw fɛ alimami ka fara Mɔgɔdam Elhaji Sɛki Diko kan ani nɛgɛlaka bɛɛ kunun misiri belebeleba min n'an ye Ala deli a bilili la misiri bilila Yawoni misiri bilila alisamɛ bɛɛ ye dɛmɛ kɛ nka maa kelen kɛrɛnkɛrɛnyana dondondaw o ko an bɛ k'a to ten sa ko ale b'a tɔ kɛ joni dondondaw n b'a dɔn i b'a dɔn kabini a bɛ Vespa boli Bamakɔ yan wa ale de ko an k'a to ten ko ale b'a tɔ kɛ Allahu akbar maa maa ye dɛmɛ kɛ ko bɛɛ baraji dafara ale b'a tɔ la ten ko ala k'a sara misiri bilila ala k'a bila a ka jama bɛɛ bɔra an ye dumuni kɛ k'an fa ka kuranɛ kala ka ala ko suma caman kɛ nka i sama dira ma a ma se Bamakɔ jɔnni ye ne sama di e ma Elhaji Sɛki Diko a ye saga kelen don ale ye suraka de ye a ye saga kelen don furu la ka kɛrɛ kelen tigɛ k'a kɛ papier la k'a di yan ko n k'a sama daba ma a fɔ Elhaji Diko ne y'a da n ka mobili chaise kɔrɔ n bɛ se Kati poste la waati min foyi ti papier kɔnɔ a fɔ Elhaji Diko ye Elhaji Diko ye ko ne sama tɛ saga kantigɛlen ye o tobilen fankelen ka n'a di ne ma o tɛ ne sama ye n'a ma ɲɛ a bɛ ne sama Yɔni Sodo i bɔra ka dɔnkilidala ka kuma min a ko jelikɛ min n'o ye Daba Tunkara ye a ye min fɔ i y'a mɛn o jelikɛ kɛlɛmasa jeli ka bɔ Mɛma Fara Tunkara la ne tɛ sogo tobilen mɛn a tun bɛ se ka kelen de don bolo la ka n'a di ne ma o de ye ne sama ye a kun tɛ se a banna koyi nɔnɔ fana dira o Sini Modibo denkɛ Baba Ama Kani Jalo n bɛ sokɛ barika da ye kununko tulonkɛ senfɛ a ko a ye n so so la
ngiyenzo sola kunga barika baba yɔrɔ bɛ so in photo bɔra ngi ɲininka dili k'a photo ci ma min bɛna ni so ye ko fana tɔgɔ fɔ baba ama a fɔ a ye a ko diko ye ko sagajigi de ye ne fana ye Modibo Ama ne tɛ saga fankelen minɛ ne ɲɔgɔnna jelikɛ guru a tɔ bɛ o ne ɲɔgɔnna jelikɛ nɔnɔ ka kɛnɛ di nɔnɔ fana dira o a bɛɛ danna sira la e y'o dun wa kɔnɔ faralen mɔrɔ kɔnɔ faralen mɔrɔ y'o dun i bolo don Jɔnni Seydou ne bɛ n keleku i keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ɲɛma dɛ nin ye la lettre du peuple ye wa awɔ don la lettre du peuple jamanadenw ka bataki Jɔnni Seydou k'a dɔn gundo dara kɛnɛ kan n'a sɔrɔla nin kuma in kɔni ye tiɲɛ ye Jɔnni Seydou k'a dɔn jamanaden fanba ka dimi a n'u ka wuli ka jɔ ka ɲɛsin tubabu ma Jɔnni Seydou k'a dɔn ni nin kuma in kɔni ye tiɲɛ ye n b'o fɔ k'a d'a kan Jɔnni Seydou k'a dɔn tubabukɛ y'anw dɔrɔn mun kɛra u sara bɛ Ala bolo Jɔnni Seydou k'a dɔn gundo dara kɛnɛ kan jahadimaw Jɔnni Seydou k'a dɔn ayiwa minnu dar'u tɛgɛ ma ngami ni hakili b'a la waati kɛra Mali ani Korowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ dugu min n'u k'a ma ko Manakɔrɔ ye jiritu belebele jamana de ye a jiri ka bon ani Korowari jamana bi dancɛ la Jɔnni Seydou k'a dɔn waati kɛra jahadima dɔw nana bi Manakɔrɔ kan n'u ni maa ma bɛnna giriw u mana fɛn fɔ ye o na tasuma bila o la Jɔnni Seydou k'a dɔn k'a ma ja sabula bingani boloda ani an ka kana tigilamɔgɔw k'u kun da u kan Jɔnni Seydou k'a dɔn yankadi ye bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛ ɲini fata fara minnu sera ka boli dɔw y'u kɔda Jɔnni Seydou k'a dɔn u ka commando dɛ min yɛrɛ tun bɛ maa ninnu ɲɛma mototigi ninnu Jɔnni Seydou k'a dɔn o de tora boli la sa gada a t'i kɔfila a b'a dɔn min b'a kɔ ka sin ka t'i kari burusukɔnɔ dugu dɔ kɔnɔ ka bɛ tuba kɔnɔ Jɔnni Seydou k'a dɔn o dugulamɔgɔw ɲɛ d'a kan olu sɔmina k'a dɔn k'a fɔ nin ye dunan ye nin ye sure ye nka fini minnu bɛ nin na nin bɛ kɛ cogo min na fɛn bɛ nin kɔ min ka girin nin kɔni tɛ maa basigilenba ye nin bɔlen bɛ tiɲɛnikɛla fɛ dugulamɔgɔw ye goro k'a la ten garaw k'a siri k'a da o yɔrɔ bɛ ka wele bila gendarmew ma Jɔnni Seydou gendarmew min ye Buguni gendarmew ye olu nana siri kɔlikɔli k'u ka yɔrɔ sɛgɛrɛ Jɔnni Seydou k'a dɔn olu nana sɔmi a ka kow la cogo min na olu ko i m'a ye an ka taa ni nin ye an ka faamabaw fɛ yen fo Sikaso Jɔnni Seydou k'a dɔn tuma min n'a nana Sikaso gendarmew fɛ yen olu ye ɲininkali bolo da maa min kɛra sababu ye k'a préciser sɛbɛnnikɛla ko olu fana ye kunnafoni sɔrɔ kati 24 dilan i ye kuma in mɛn wa kati 24 de kuma in di olu fana a sɛbɛn olu nɔfɛ Jɔnni Seydou i k'a dɔn tuma min ni Sikaso gendarmew olu bɛ se ɲininkali la Jɔnni Seydou k'a dɔn tora k'a kɔrɔbɔ k'a nɛgɛ k'a kɔrɔbɔ Jɔnni Seydou a ma ɲɛ min kɔ dankɔrɔba in fɔɔnɔna commando in fɔɔnɔna Jɔnni Seydou u y'a ɲininka e ye mun maa ye i bɔra min Jɔnni Seydou k'a dɔn a ye jɔnkala fɔ a ko ale ye jahadima ye nka jahadima minnu bi fɔ k'a fɔ ale ni Iyadi walima n k'i ɲininka Amadu Kufa bi ɲɔgɔn dɔn kabini a bange anu ma ɲɔgɔn ye u ma deli ka kuma a ko nka olu ka nin kɛlɛ in olu ka nin baara in daminɛ cogo min na a ko tubabuw deser'u ma n'a ma wuli k'a jɔ Mali faamaw u kɛlen bɛ ka aw bila kɔfɛ dɔgɔtɔrɔso t'a fɛ yan kɔngɔ b'i ni k'a fa i k'a dɔn min ye a ka dugu ye yiriwabaliya caman bi yan o tuma n'a ma wuli k'a cɛsiri ka ninnu yɛrɛ de kɛlɛ anw minnu filɛ nin ye n'anw ye tubabu ye an ye jamana caman dɛmɛ nin cogo in na bi ko tora olu ta la o tuma a ye wuli a k'a cɛsiri a ko min ye Bamaji min bɛna na commando in a b'a ka n den lakali sa i n'i ɲininka a bɔ gendarmew ye Jɔnni Seydou ko a ko ayiwa tubabu kɔni min ye hélicoptère ye i k'a dɔn u ka hélicoptère avion min bɛ jigin ten Jasa ka wuli Jasa a k'o de bɛna minɛn d'a ma wa hali essence u bɛna essence d'a ma ni maa min bɛ don min i ka moto 200 bi d'i ma wa i k'a dɔn kɛlɛw kan ka kɛ kɛcogo o cogo la a n'a marifa n'a a tɛnɛmafɛn caman a bɛɛ lajɛlen bi d'i ma Jɔnni Seydou k'a dɔn commando in kɔni u y'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka a laban u y'a ɲininka e yɛrɛ bi bɔ min a ko ale bi bɔ ayiwa min ye Korombo i k'a dɔn filɛ nin ye Masina mara la a ko ayiwa den b'a fɛ muso b'a fɛ den yɛrɛ b'a fɛ koyi Jɔnni Seydou k'a dɔn olu kɔni ka nin janfa in a n'u ka nin kɛlɛ in a k'i k'a dɔn u bɛ munumunu salo kɛ yɔrɔ caman de la n'u ye munition sɔrɔ ka ban ani marifaw Jɔnni Seydou k'a dɔn u y'o wulilen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jɔnni Seydou k'a dɔn u ka wuli ka jɔ olu ye ayiwa kɛlɛ in daminɛ armée française kɔni bɛɛ to k'u laadi ka kunnafoni d'u ma ka wari d'u ma
yɔrɔ di k'a dɔn sɔrɔsi armée tubabuw ka sɔrɔdasiw dɛ a ko u ka ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ caman ye Masina ye ɲɔnɔ ani Jabali Mara ani Douazan ani Boni yɔrɔ di k'a dɔn u ni tubabu ninnu bɛ ɲɔgɔn kun bɛ o yɔrɔ ninnu ni kɛlɛ bɛ ban cogo di a y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ u ka mutoko ni balo minnu bɛ d'u ma sɔrɔdasiw de bɛ n'u d'u ma n'o ye sɔrɔdasiw ye a y'a jira k'a fɔ olu ka kɛlɛ kun fɔlɔ u nana wulikajɔ boloda yɔrɔ di k'a dɔn u taara Boni tuma min n'u bɔra Boni yɔrɔ di k'a dɔn u ye tiɲɛni kɛ k'u kun da Mundoro kan ani Jugɛnɛ Koro Payi Yoroso Kajolo ni ka t'o gosi fo Burkina frontière la Hɛrɛma kɔnɔ kɛlɛ attaquement min kɛra Hɛrɛma kɔnɔ olu don yɔrɔ di k'a dɔn a nana kuma caman n tɛna nin ye de nin jɛnin ye u ka Allah a ko u tora wulikajɔ de la yɔrɔ di k'a dɔn ayiwa gendarme ani policiers u n'olu nana kari ɲɔgɔn na min ye kɔlɔnjɛba ye Mana kɔrɔ yɔrɔ di k'a dɔn wulikajɔ nana boloda ye i k'a dɔn tɛgɛ dara ale yɛrɛ ka yen yɔrɔ la yɔrɔ di k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni a bɛ maa sɔn hakili caman na min ye premier ministre ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga yɔrɔ di k'a dɔn a ye nɛgɛden fili yɔrɔ min a y'a minɛ a camancɛ de la Gami sabula a ye min fɔ faransikanw ma yɔrɔ nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛn'o sɛbɛntiya a ko an bɛ don min na ko bi yɔrɔ di k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ni maa teri n'o kɛri ennemi ye i jugu ennemi i teri n'o kɛri ennemi ye an ka cɛkɔrɔba dɔ balolen kun don Misira ko Alhaji Sumunu ale de tun b'a fɔ tan ko maa teri bɛ t'i ami ye maa jugu bɛ t'i ennemi ye ale tun b'a fɔ tan de Jɔn Sedu i k'a dɔn an jugu n'o kɛra ayiwa i k'a dɔn tubabu ye i dalen bɛ min na k'o b'i dɛmɛ n'o bɛ nin ko in k'i kɔfɛ o bɛ nin de k'i la Jɔn Sedu i k'a dɔn danabaliya o dugu jɛra ni ɲɔgɔn cɛ o de la waati caman ayiwa farafinna dugu caman bɛ yen minnu kɔni banna tubabuw la u b'a ka tubabuw gɛn a ko mɛn o mɛn Jɔn Sedu k'a dɔn a tiɲɛ bɛ dɔn dɔ ma fɔ nin ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la lettre du peuple kɔnɔ jamanadenw ka bataki Sabatumana ne min tɛgɛ don a don bi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Siriba n'o ye Toguna A Traoré a ko nin y'a ka sɛbɛn ye Toguna ko a do bile janya a sebali tɛ fɛn min ye gundo jugu min ni da bɔra ka maga la n'a talen bɛ anw ka jamana kama fɛn min ye tubabuw ye u dɔrɔn tɛ n'i ye tubabuw selen farafinna dugu fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ an yɛrɛ damaw de y'an yɛrɛ janfa an b'a la commando min n'a minɛna Manan kɔrɔ i y'o ta fɔ a ko o dɔrɔn tɛ koyi Mali jamana kuntigiw ani Mali politique maa caman bɛ yen minnu fana bɛ yen n'olu bɛ janfa la olu kɛrɛfɛ fɛn min y'an dafɛ jamanaw ye a ɲɛmaa caman fana bɛ yen minnu kɔni bɛ ka tasuma tɔw suruku olu t'a fɛ Mali ka lafiya sɛbɛnnikɛla ko a ko Senegali masakɛ n'o ye Macky Sall ye a kumana Macky Sall a kumana a fɛn min ye RFI ani France 24 sanfɛ a ye kuma min fɔ o de ye k'a fɔ sini ni Ala ma jagɛ Mali ko kɔni u bɛ taa dakolonji k'a filenkolonji po sabula CEDEAO a ye kangari da ka sigi min kɔni fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sinikɛnɛ don décembre kalo tile 12 san 2021 Ala k'an bɔ Maliden bɛɛ ka sali ka kuma in faamu wa n y'a faamu dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kangari min dara Mali ye o de ye k'a fɔ janni décembre kalo tile 12 cɛ kalafili don a y'a fɔ an ye baara minnu ni baara minnu kan ka kɛ kalafili labɛnni a y'o baara bɛɛ lajɛlen boloda joona joona n'an m'o kɛ janni décembre kalo tile 12 nata cɛ n'an sigira n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye Mali kɔni an bɛ taa dɔw la sɛbɛnnikɛla ko o kuma min fɔra fɛn min kɔni ye Senegali masakɛ ye ka sinsin o kan Mali ani Guinée Conakry gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ fɛn min ye Macky Sall a y'a jira k'a fɔ CEDEAO ti jɛn n'a ye cogoya si la sabula maa minnu ye fanga ta u yɛrɛ dabarani de ko février kalo tile 22 transition bi ban olu bi taa ka bɔ yen o tuma olu bɛ min ɲini i bɛ farati kojugu kuma na maa minnu ye fanga ta olu dabarani jɔnni dabarani Asimu Goyita dabarani ya ayi dɛ e tɛ ne nana fa non je n'ai pas dit ça i y'o de fɔ ko Macky Sall ko mɔgɔ minnu ye fanga ta olu dabara de y'a fɔ kuma ɲɛna sisan Asimu yafa ma ayi yafa ma procureur kuma ɲɛfɔ don ayi yafa Ala kama est-ce que les nerveux bina e b'i kosi yɛrɛ ma o tenu Ala kana t'i hakili sigi kuma maa minnu ye fanga ta olu yɛrɛ dabara de ko olu yɛrɛ da de ko kuma
ɲɛna sisan olu da ko maa minnu ye fanga ta u yɛrɛ da de ko kabini kalo tile 22 san 2022 transition bi ban o y'a kuma fɛn min ye CEDEAO ye olu kɔni kɛlen bɛ ka kala di turu kan tile kelen di fara kan n'u k'u bi dɔ fara kan o tuma fɛn min ye sanction ye o bi da Mali kun fɛn min ye Macky Sall ye a ko sanction kun fɔlɔ minnu dara maa 100 ni maa 49 n'i y'a mɛn k'a fɔ u si ti voyager hali u k'u ka passeport fara k'a fili sabula datiguru ɲɛw maa ti don maa ti bɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye an ka transition a ɲɛma n'o ye Assimi Goïta ye ka taa fara ministre des affaires étrangères kan o maa 2 mankutura o kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka wuli ka jɔ kɛ janni décembre kalo tile 12 cɛ baara minnu kan ka kɛ u k'o taamaw kɛ min bɛ se k'a to fɛn min ye kunnafoni jɛlen o ka di CEDEAO ma n'o ma kɛ fɛn min ye décembre kalo tile 12 nata ye a laban a da bɛna sɔn olu fana ɲɛ wa fɛn min ye u ka sɔrɔ ye n'i y'a mɛn tubabukan na gel des avoirs tamakɛlɛ wo sɔn ale n'a b'i bolo farafinna wala farajɛla i perdira n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko fɛn min ye gɛrɛndɛ wɛrɛw ye minnu kɔni bɛ yen n'olu labɛnnen bɛ décembre kalo tile 12 nata n'u sago ma d'u ma o tuma fɛn min ye sanction wɛrɛw ye u bɛna dɔ fara a kan tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye embargo ye maaw bɛ siran o de ɲɛ walima fɛn min ye wari ye k'o tigɛ jamana la a ko n'o kɛra a bɛna ni gɛlɛya caman ye Macky Sall ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali faamaw u k'u jilaja kuma cɔrilen ka sɔrɔ u da ani kuma gɛlɛn ka sɔrɔ u da yanni décembre kalo tile 12 in jɛ Ganakaw fɛ yen ni kan jɔlen ma sɔrɔ Mali faamaw da o tuma sanction kura de bɛ ta wa fɛn min ye CEDEAO a bɛna wuli kajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ hali ni Assimi Goïta ni Choguel ma sɔn kalafili bɛ labɛn forcé ne ko CEDEAO u sago bɛ fiɲɛ na wa ayi an bɛ fiɲɛ min sama ka u sago b'o la n'o ye Ala ta ye Jean Tedou n'u bɛ se min na o k'o kɛ maa tɛ taa k'i da k'a da o i cogo dɔ dɛ ni frontière datugura balo bɛ bɔ min Jean Tedou samiya ma ja balo ma sɔrɔ Segu an balo bɛ Ala bolo a ma sɔrɔ Kulikoro sa fiɲɛ dɔ balo bɛ Ala bolo miyɛri du wayi Maliyɛn ti kɔngɔ kun koyi bon an bɛ sun ka ayiwa ba ni sunna sun bɛ tigɛ o Jean Tedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana o don sɛbɛnni kɛbaa Burahima Gindo a taara sa Jean Tedou k'a dɔn fanga ɲɛmaa min ye Choguel Kokala Mayiga ye a kun taara n k'i ɲininka sangaw fɛ yen Jean Tedou k'a dɔn wulikajɔ bolo kan min ye a bɔ jateminɛ ye baara kura minnu kan ka boloda san n'a lamini na i n'a fɔ min ye kura ye k'a sarada san n'a lamini bɛɛ lajɛlen na layidu dilen kun don Jean Tedou k'a dɔn a bɔ min ye a wari ni a baaraw ye a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔra k'a ban o tuma baara ka daminɛ a wari bɛ jɔ CFA wari miliyari 5 Jean Tedou min ye a bɔ sɛbɛnnikɛla ye a ko n k'i ɲininka sangaw fɛ yen nin kɛra nisɔndiya da ye Jean Tedou k'a dɔn ayiwa min ye monsieur le maire sangaw fɛ yen Jara Jean Tedou k'a dɔn a nisɔndiyara nin kɛra ale tile de la o ye Ala tanu ye san n'a lamini i k'a dɔn kura ka yaala fa bɛɛ lajɛlen na Jean Tedou k'a dɔn mɔgɔw ka bɔ dibi la sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye lampadaire n'o yelen belebeleba ye o ba kelen Jean Tedou k'a dɔn o de bɛna don san dugu kɔnɔ yelen ka cari fa bɛɛ lajɛlen la premier ministre da sera a ma o san ye dugu barikama ye Jean Tedou o tɛmɛnen kɔfɛ san jɔyɔrɔ ka bɔ bi kosɛbɛ Mali yɛrɛ i k'a dɔn a ɲɛ t'a la kɔɔri i k'a dɔn o bi sɔrɔli min kɛ san mara kɔnɔ a fanga ka bon kosɛbɛ o tuma ɲinɛ man ka kɛ san kɔ yiriwali in kɔni ani nin ɲɛta a bɛna kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ nka a bɛ daminɛ san na Jean Tedou k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ɲuman caman ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa i k'a dɔn ko tigi yɛrɛ kuma ta ale ye kuma ta journalistes a n'olu kumana Jean Tedou k'a dɔn n'o ye ji ani courant Jean Tedou k'a dɔn ani pétrole ani sanu Mari Janɛ o ministre jɔn don Lamini Seydou Traoré l'enfant de Bassabougou avant d'avouer. Beledou Kado, il est Traoré de chez nous là. Laisse-moi tranquille ça. Ça. Ma deli k'a fɔ ko faama ma bɔ anw fan fɛ wa bon Lamini a ba de bi bɔ anw fɛ yen Bɛlɛdugu a bɛɛ na de anw fɛ yen Sumala Sise muso bi bɔ a fɛ yen o awɔ Sumala Sise kɔni Asan Traoré Asan bɛ bɔ a fɛ yen ba dɔ solo den don Kolokani awɔ kura bɛ taa anw fɛ yen a ti mɛn han kabini 1960 kana bila bila min ye aw ka fanfɛla ye maa kelen min bɔra ye ko dɔɔnin b'a kun ko wari ko kuma yɛrɛ bɛ fɔ a fɛ o ye Bina Dosolo ye nka Bina Dosolo fana jagokɛla kun tɛ a bɛ buru de gosi merde ni kuma Jean Tedou
sɛbɛnnikɛla ko a ko jitigi minisiri Lamini Seydou a y'a jira k'a fɔ camancɛ fanga kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ min bolo da Sɔni Seydou waati min bolo dalen d'u ye kuran ni ji kana kɛ maliden ma negela ye bɛɛ lajɛlen de k'a sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen la o de la dabali tigɛra minisiriso in fɛ Sɔni Seydou k'a dɔn wulikajɔ ka bolo da joona a ko miliyari 5 u y'u tɛgɛ don de ka n'a lamini kama tabarikala k'a dɔn sangaw ko hakili sigi fɛn o fɛ n'o de ye nafamafɛn ye ko a bi sɔrɔ kuran na walima ji la sangaw b'a sɔrɔ tabarikala Lamini Seydou y'a jira Sɔni Seydou k'a fɔ wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan san jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ cogo min na sɛbɛtile jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sa o tuma a date to ale ka minisiriso la ni kuran ni ji de don ni fɛn wɛrɛ a b'a bɛɛ lajɛlen dɛsɛ ka na a to kan bɔbɔ ni kuran min ye a wa baaraw ye Sɔni Seydou k'a dɔn a dabɔra sabula i k'a dɔn waati kunkurunin dama de bolo dalen don walasa bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ faso Daba Tunkara fɛn min ye minisiri ye n'o ye Lamini Seydou Traoré ye n'a tanuna cɛ wɛrɛ bɛ min cɛsirilen bɛ an ka taa ye a ko an ka taa aéroport du Mali la Fasiriba n'o ye moniteur ye la rédaction nin y'u ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye aéroport du Mali kununko a tɔgɔ kun ka go nka bi an bɛ don min na i ko bi wulikajɔ ani cɛsiri minnu kɛra jamana faamaw fɛ cɛ kelen min dara ka bila ye n'o ye colonel Lassina Togola ye aéroport n'o ye Mali avion jigisow ye u ɲɛda yɛlɛmana sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kununko ani kunnasinigo ye sigi kɛra fɛn min ye aéroport ye a ka conseil d'administration baara minnu kɛra ka t'olu lajɛ baara minnu bɛ yen n'olu bɛ boloda o jija a n'o cɛsiriw olu ka kɛ joona sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn 63e session o kɔni ye lajɛ 56 fɛn min ye aéroport du Mali a sigir'o kan budget 2021 baara minnu kɛra ani baara minnu bilalen bɛ n'olu kan ka kɛ teliyala ka nikurasi aéroport du Mali la colonel Lassina Togola a n'a ka cɛdenw fɛ damagaru la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye aéroport ɲɛmaayaso ye conseil d'administration maa minnu b'a kɔnɔ ani cakɛla minnu b'a kɔnɔ jate minnu bɔra ka bi baara minnu kɛra jango san laban in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ kow yɛlɛmana sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye aéroport ye a PDG n'o ye Lassina Togola ye ka fara a baarakɛɲɔgɔn kan sigikun kɛlen bɛ ka fɛn o fɛn kɔnɔ aéroport ye a bɛ se ka ɲɛda kura sɔrɔ cogo min na o bɛɛ lajɛlen sabatira sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'an ka jamana aéroport lajɛ ni belebeleba de don jamana yɛrɛ ka kana kɔnɔna na ani jamana yɛrɛ yicogo ɲuman na Lassina Togola n'o ye nin colonel ye min n'a taara ka bila aéroport kunna ka b'a nana baarakɛlaw ka nikura fiyɛw la baara yɛrɛ ka kolo giriya baara ka sabati sanga ni waati a y'o baara de daminɛ fɛn min ye aéroport ye gɛlɛya minnu tun bɛ lakanako la maaw ta ni ka segin ko la ani fɛn min ye sécurité ko la nin bɛɛ lajɛlen sabatira aéroport jamana faamaw ye nafolo min don a la min bɛ se k'a to a ka kɛ farafinna wasola ye hakaja Mali bɛɛ lajɛlen wasola ye o sabatira sɛbɛnnikɛla ko a ko baara caman kɛra caman wɛrɛ yɛrɛ bolo dalen bɛ fɛn min ye ɲɛmaa ye colonel Lassina Togola a yɛrɛ a ye wulikajɔ caman kɛ Mali aéroport senunda in damatɛ koyi Moti Tombouctou Kayi aéroport bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni diɲɛma bɛ se ka sira taama wulikajɔw de bɛ sen na a ma da o dɔrɔn ma jamana wɛrɛ minnu bɛ n'olu aéroport ka ɲi ni maa bɛ singa n'o ye i n'a fɔ Côte d'Ivoire Niger Sénégali ani Togo a ye wulikajɔ ni baara daminɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to Mali yɛrɛ ta bɛ se ka tɛmɛ olu la cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye bɛɛ ani koto ɲɔgɔn da la ka siraw taama komi ma partenariat public privé o wulikajɔw daminɛna jamana caman bɛ n'o ye Émirats arabes ye ani jamana wɛrɛ minnu bɛ n'olu ye avions ye u ko min ma Jetlex k'olu sira taama olu ka avion bɛ se ka tu Mali la cogo min o de bɛ dɔ fara sɔrɔ kan ani jamana ka ɲɛtaa kan colonel Lassina Togola a y'o wulikajɔw kɛ sɛbɛnnikɛla ko baara minnu bolo dalen bɛ 2022 la u ka girin n'o ye sabula fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'u bolo si yɔrɔ min na aéroport du Mali a b'o sira de kan wa a bɛ taa bila yen ŋami kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le moniteur kɔnɔ Adama Kulubali ale ka fasiri don Jɔnti Seydou ne bɛ bolo buwa ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi Jɔnti Seydou k'a dɔn sɛbɛnni kɛba dankɔrɔba yɛrɛ don Alhaji Abe Hayidara surufukɛ ko an ka taa lɛnpo la mun bɛ lɛnpo m'a fɔ a fɔ ko sɔrɔ min ye jamana wagande k'a yakubaya Jɔnti Seydou k'a dɔn maa min bɛ jamana nafolo bɛɛ lajɛlen kunna o de ye ministre de l'économie et des finances a tɔgɔ de ko Alfuseni Sanu bɔbɔkɛ pasa bɔbɔ don wa bɔ ma ibio tere na tere ma dɔ mɛn n'i y'o mɛn o ye bɔbɔ de bɔbɔ bile de y'o ye awɔ
Jean Sedou ministre de l'économie des finances Alfousseni Sanou Jean Sedou ka dɔ awɔ bɔbɔkɛ a ka cɛsiri ni wuli ka jɔ bolo kan a ye yeli kɛ dɛ Jean Sedou ka dɔ jamana a nafolo sɔrɔli bi teliya jamana nafolo a bi kana Jean Sedou ka dɔn ayiwa minnu yɛrɛ ye wari bɔbaa ye u bi lafiya Jean Sedou ka dɔn n'i y'o mɛn o dun bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na k'i to i ka bitigi kɔnɔ k'i to i ka bureau kɔnɔ jamana ni fɛn min ka kan ka sin k'a sara ten ayiwa par voie électronique Jean Sedou ka Allah Mali c'est d'ailleurs kɔni ka l'impôt sara électronique o bi kɛ cogo di yaro i ka kala bɛ kuma nin yɔrɔ ye dɛ wa ministre filɛ ka nin sigi Jean Sedou k'a dɔn a teliya a n'a nafa Jean Sedou ni wari ko tew n'a ko tew kɛsu kɔnɔ ministre b'a don dɔ ye directeur b'a don dɔ ye impôt la comptable b'a don dɔ ye bɛɛ b'a don dɔ ye ne mana t'o la bilen o ministre ye ko yɛlɛma koyi ɲɛ bɛ nin bɔbɔkɛ pasa in na a ti kuma nka a bɛ ko la koyi ne ye min bɛ e ɲinɛna o ne m'a f'i ye fɛn damadɔ bɛ yen o kana bɔbɔ bila a la ne delila k'a fɔ e ye kumaso in kɔnɔ n ko jamana in n'a faama kɛra miyanka ye walima bɔbɔ o y'a sɔrɔ hali transition ma kɛ i y'a fɔ n ko miyanka walima bɔbɔ n'a kɛra o don o don n k'an bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la Asimu ye jumɛn ye miyanka wa bɔbɔ de wari ko dira bɔbɔ wa nin y'a ɲɛnabɔlen koyi n'i ye wari bɔ kɔni kɔlɔsi kalifa bɔbɔ la kɔngɔ b'an fa o parce que ko bɛ ni dɔɔnin bɛ buru a b'o bɛɛ datugu a kun y'o de o ni mana kɛ tan sisan namara yɔrɔ bɛ wari labila agent ka taa ayiwa impôt sarala fɛ yen impôt sara dɔ sara k'a dɔn o bɛ se ka dɔ sara ka dɔ to walima Jean Sedou a na dɔɔnin d'a ma tɔw bi bila sa na don wɛrɛ ni ciden nana o n'a fɔ ko m'a sɔrɔ yen o banna Jean Sedou kabini san 2017 jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ électronique donni min ye informatique donni ye Jean Sedou k'a dɔn k'o daminɛna nka k'a y'an k'a bonya ni k'a jiidi a fɔ ministre de l'économie et des finances Jean Sedou a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye lafiya bɔda ani baara ka kɛ ka ɲɛ Jean Sedou k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ wari bɔlaw maa min bɛ taa juru kani o Jean Sedou k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɛbɛnnikɛla ko wa min ye telima ye o fana bi kɛ a bɛ kɛ sababu ye min ye banque ye Jean Sedou k'a dɔn i sigilen sin ka message ci banque la nin bila impôt ka compte la o fana bɛ se ka kɛ a tɛ kɛ banque kɔ o la hawla wala quwwata mais comme toi tu connais rien en finance o kelen n'a ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ la n b'a da non ça je connais pas anw kɔni anw bɛ min dɔn wariko la n tɛgɛ n'i tɛgɛ en matière de comptabilité fɛn numéro bɛ fɛn bɛɛ la vente o numéro bɛ yen en matière de comptabilité i b'o dɔn vente ayi ala jaliden bɛ dɔ f'a di awɔ anw kɔni vente ye dɔwɛrɛ ye n'i ye muruja pese a bɛnna kulo Jean Sedou le ministre des finances Alfousseni sɛbɛnnikɛla ko nin baara in kɔni kɛ maa caman yɛrɛ ɲininka yalima nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na a nana gouvernement dɛmɛ kosɛbɛ Jean Sedou k'a dɔn a nana jamanakuntigi dɛmɛ kosɛbɛ baara kutumu kɔnɔ o kɛra hali maa minnu yɛrɛ ye l'impôt baarakɛlaw ye sarakisɛw ani sɛbɛnfura minnu bɛ yen n'a b'a taabolo ɲuman kɔfɔ Jean Sedou nana dɔ fara i k'a dɔn a lakana kan kosɛbɛ a ko an dun min ye Mali Jean Sedou k'a dɔn an bɛ to nin de la dɔɔnin sabula ministre caman bɛ yen min ye transition kɔnɔna ye olu ka baara taara k'a fɔ u ye nin kɛ Lamini Sedou i m'o ta fɔ ministre des finances ta ma fɔ Jean Sedou k'a dɔn nin ɲɔgɔn na ministre 4 5 mana sɔrɔ gouvernement kɔnɔ baara banna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la mais pourquoi le ministre là ne grossit jamais qui Alfousseni Sanou là je te dis la vérité jamana hami je te jure il est allé de ce trésor kunna wa Johnny Alfousseni kɛ mais bien sûr les banques les trésors les douanes les impôts c'est lui le patron les domaines o bɛɛ la pasalen don ma Lamini yan Lamini Sedou i b'a fɔ don o don dɔ bɛ bɔ a la Lamini tɔ fi minɛ k'a fi hami de don jamana hami Lamini Sedou a tɔ minɛ k'a fi même le boss il n'a pas grossi hein Johnny Asimu kɛ a ye Asimu ma bonya mais a ye dasi ninnu di dɛ m'o ye dɛ dasi jugu karangafe si ninnu ni dasi minnu tun bɛ Asimina a y'u di o kun kɛlen bɛ k'a cɛjugu o kun kɛlen bɛ k'a cɛjugu o y'a sɔrɔ ko problème kun ka ca sisan kɔni a ye dasi ninnu di même le premier ministre n'a pas grossi jɔn Choguel Choguel kɔni tɛ o ale tɛ sɔn o bon tu as vu Choguel tɛ sɔn et c'est ça intelligent Choguel tɛ sɔn c'est ça intelligent n'a ye miniti 15 sɔn i b'a sɔrɔ o y'a ka dugu jɛlen ti jɔn ka te Zara premier min an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye Zara premier o bi bɛn
Jɔnsi Sedu sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ tɛ n'i m'a tu i b'a kunu siga t'a la n bala cogo bɛ di Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le bâtisseur kulu nin y'a ka sɛbɛn ye kulu ko yala dabɔ n kama wa yɛrɛsago kɛ minisiri min n'a bilalen bɛ ji ni kungo lakanali kama a to a de ye Modibo Konɛ Modibo Konɛ jiri tigɛbaw ani jiri baarabaw ani kungo lakanabaw ka fara jiri nafabɔbaw kan u kɛlen bɛ Modibo Konɛ ni k'a sɛbɛkɔrɔ jalaki k'o sababuya kɛ fɛn min ye dandɛmɛwale ani maabɔɲɔgɔnna wale min n'a ka minisiri so n'a bolofaraw b'a la jiri baarabaw kɛlen bɛ ka kulekan bɔ bi yɛrɛ e k'u m'a fɔ u bɛna taama ni ka ŋaniya jira kɛ wa a tɛ k'u la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jiri baarali ani jiri tigɛli an ka jamana kɔnɔ minisiri dɔ tun bɛ kungo ni ji kunna n'o ye madame Bernadette Keita ye ale tun ye baara in bɛɛ lajɛlen bolo kan n'u ko a ma tubabukan na k'a suspend sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ subvention kuma min n'a fɔra a ko gouvernement nana yɛlɛma Modibo Konɛ taara ni ka bila minisiri so in kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ suspension min n'o bɛ yen Modibo Konɛ kɔni ye suspension in yɛlɛma ni k'a kɛ bɔda ye ka se ka yiri yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ monopole ye k'a di maa kelen ma jɔnni société dɔ bɛ yen u ko min ma Ablaye Cissé a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale de ni minisiri kɔni bɛɛ bɛnbɛn de la yiri baaraba tɔw olu kɔ kan fɛn min ye kungo baarali ye k'a da ale kelen bɛɛ ma ale kelen dɔrɔn de bɛ se ka jiri tigɛ k'a labaara o tuma fɛn min ye société tɔw ye olu bɛɛ lajɛlen bi datugu bi sigi sen tigɛ kan gati sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri Modibo Konɛ a bɛna ta fɛn min ye jamana faamaw ye danayaba b'a kan sabula fɛn min ye a ka wulikajɔw ye o kɛra sababu ye jamana faamaw olu k'a bila nin cakɛda in na nka n'Ala ma jan kɛ fɛn min ye natabaya ani fɛn min ye mago tɛ ko la ye o laban bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye a ka baara ye ni k'a bɛɛ lajɛlen lagosi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jiri tigɛli jiri k'a baara ani ka bɔ ni jiri an ka jamana kɔ kan décret dɔ taara an ka jamana faamaw fɛ min y'o sɛbɛkɔrɔ kɔn sabula n'i kɛra cakɛda ye ne b'a fɛ k'i sen don jiri baara la a ma fɔ jiri tɛ tigɛ koyi jiri minnu bɛ tigɛ olu dɔnnen don jiri bɛ tigɛ ka da hakɛ min o dɔnnen don nka n'i ye jiri tigɛ ka jiri tigɛlen kulu kutu ta ka bɔ n'a ye jamana kɔnɔ o banna sariya de taara sariya min n'a b'a fɔ fo i ka jiri in kɔni i k'a ci an ka jamana kɔnɔ i ka jiri in labaara ya k'a kɛ ko ye wala k'a kɛ porte ye wala k'a kɛ sigilanw ni li ye wala k'a bayɛlɛma k'a kɛ jirimugu ye n'o kɛra jiri a bɛ se ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko o bɛna kɛ sababu ye fɛn min y'an ka jamana y'a ka nafa caman sɔrɔ meuble chevron contreplaqué papier carton ni fɛn caman bɛ yen o bɛɛ lajɛlen de bɛna bɔ jiri la an ka jamana kɔnɔ o da ka d'an na an k'a fɔ an b'an ka jiri kulu kutu tigɛ ka bɔ n'a ye kɔ kan sɛbɛnnikɛla ko cakɛda minnu bɛ yen n'olu bi jiri baara décret dɔ taara k'a fɔ u k'u sen don a la o tuma n'u b'u sen don fɛn min ye décret numéro 2021 0076 MAADD o min dara février kalo san 2021 décret in ye kuma caman fɔ o ko ni maa min sera ka caution sara miliyɔn 100 i bɛ demande kɛ o tuma n'i ye demande kɛ diyagoya don minisiri kan n'a y'a sɔrɔ i bɛ danganiyaw dafa ka sɛbɛn d'i ma sɛbɛnnikɛla ko nka maa minnu ye demande kɛ kalo 1 kalo 2 san 1 minisiri y'u bɛɛ ka demande bila ye a t'a dayɛlɛ k'a bɛɛ bila tiroir kɔnɔ maa kelen dɔrɔn de bɛ yen min kɔni o b'a kan k'a dasi cogo min o b'a kan k'a dasi ten n'o ye société Cissé sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'o cakɛda in ye o kelen dɔrɔn de bɛ baara la i n'a fɔ ani minisiri kɔni u da bɛ file kelen na SGF AHC ale de kɔni kɛlen bɛ cakɛda ye bi minisiri yɛrɛ kɛlen bɛ ka min sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ cakɛda wɛrɛw bɛ yen ko min ma Alibarika Mali Sarl o ka dossier bɛ yen Magama ko la société Boiserie Farota o ka dossier bɛ yen société de gestion du massif o ka dossier bɛ yen a ko forest société africaine de bois SA nin bɛɛ lajɛlen ka dossier bilalen bɛ yen minisiri ka tiroir kɔnɔ a bannen bɛ ni ka yamaruya di sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye yiri baarabaw ye laban nana ka na ye k'a fɔ n'an ma wuli k'an jɔ an ka cakɛda bɛ datugu u ye sɛbɛnni kɛ ka ci jamanakuntigi yɛrɛ ma n'o ye Kolonɛl Asimi Goyita ye Kolonɛl Asimi Goyita o fana ye dossier kuru k'a bila ye o ma kuma ban o tuma yiri baarakɛlaw ko o bɛ min na o tuma olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ni ka ŋaniya jira kɛ bi n'o ye
décembre kalo tile 10 ye u ko u bi taama k'a daminɛ 10 heures ka taa bila midi la fɛn min ye monument de l'indépendance k'a ta o la ka taa bila cité ministérielle la fo ministre yɛrɛ ka bureau da la o tuma u bɛ t'u ka dusumakasa jira sabula n'o ma kɛ denbaya bayirika de bɛ yen minnu dahirimɛ bi tiɲɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le bâtisseur kɔnɔ a ka bi bɔli la Modibo Konɛ Jean Seydou ne m'a fɔ sɛbɛnnikɛla ta tɛ nkalon ye dɛ nka a bi gɛlɛya cadre min don min ka fili k'a ka ca c'est un bon cadre Modibo Konɛ yan awɔ ayiwa a ɲɛ bɛ ɲini o yɔrɔ nataba kan fanga bi maa tiɲɛ dɛ o fana b'a la nataba ni solamini o bi maa tiɲɛ dɛ Jean Seydou bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant dibila o lakari ye tandɛgɛ ma ye sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare Jean Seydou k'a dɔn ayiwa min ye a bɔ dɔnkɔrɔba ye le hérisson mais le Bubé Maïga le tigre hérisson cogo di le tigre de Badala le tigre de Badala i y'a fɔ tiɲɛ kelen o a ma ja i y'a fɔ tiɲɛ kelen o i ye hérisson a ma ala de bɛ fara Bubé kan jugement kɛra k'a nɔ tɛ ko la n tɛna nin ye de ɲama e kɔrɔtɔkun i bɛ nin dɔn ka tɛmɛ n kan o e bɛ nin dɔn kibaru duman fɔ an ye sa bi ye jumɛn ye bi ye jumɛn ye a kibaru duman ye min ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka avion in zadi ko a don Jean Seydou k'a dɔn a da bi k'o la min ye sɔrɔsiw ka minɛn ye o sanni Jean Seydou k'a dɔn jɔyɔrɔba b'a la min ye Bubé Maïga a minɛkun filɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Sumeilu Bubé Maïga a bi kasobonba la Jean Seydou kabini août kalo tile 26 o kɛra Cour suprême ka sɛgɛsɛgɛli ani ɲininkali sɛbɛn kuma ka kelen Jean Seydou k'a dɔn jalaki kelen équipement militaire sɔrɔsiw ka minɛn jamanakuntigi ka avion sanni premier ministre Sumele Bubé Maïga i b'a camancɛ kolo la u y'a ɲininka k'a ɲininka a jɔlen bɛ kuma kelen kan n t'a kalama n nɔ tɛ a t'a kalama Jean k'a dɔn ayiwa ne da t'a la y'a bila a t'a kalama a bi tiɲɛ fɔ o tiɲɛ bi bɔ a da tiɲɛ bɔra hali bi foyi sɛbɛnnikɛla ko liberté premier ministre kɔrɔ Sumele Bubé Maïga nana kɔrɔ laban ye natigɛ wɔɔrɔ ye Jean Seydou k'a dɔn Sumele Bubé Maïga a bi Dakajugu bolo sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kununko alamisa a welela tuguni ningu mina k'a siɲɛ sabanan de ye a ka taa ɲininka dalakan na Jean Seydou k'a dɔn kuma jɔlen foyi ma sɔrɔ a da kolokala kuma ani kuma banaminenw o yɔrɔnin bɛɛ a ka sonindɔnbaw n'o ye avocat ye olu sina ka lettre k'a nɔgɔni fɛ Lala Koteti i k'a dɔn sen ŋɔni a bɛ taa so koyi demande liberté provisoire u ka yafa a ma k'a bila a ka taa so kiiritigɛla ko menoté prison ala ça me fait mal c'est mon grand frère mais min ye min ye il faut le dire je te dis mais ne ko kaso in bi mun ya kiiritigɛlaw ye ba attention mais non qu'à le mettre en résidence mais pourquoi il est malien comme tous les autres Maliens. Il est malien comme tous les autres Maliens. Mais c'est un ancien premier ministre. Je n'ai pas dit le contraire. Quand on commet... Ancien président, ancien premier ministre, ils doivent être traités différemment. Jamais de la vie. En matière de... Aya, son cas est particulier. Le cas de Aya était particulier. C'était dans un cadre particulier, en un moment particulier. C'est pas la même chose. Amadaumao, avion présidentiel de Sagadama. Madaumao. Jamanati ka Buruja ka klaka mierdu way. Ne m'énerve pas. Ne m'énerve pas. Jean Seydou. Nyama. Abukaw. Yaro no fie. Olu ko liberté provisoire. Sigala ko nat. Jean Seydou oro be ikado ye menati kara sigala ngami. Sabula aywa minye kasoba kaka ti dai. Tuni. Sebenegala ko ambi doni mina ko bi. Minye bube ka ko nyi. Ala be ni fendi faraka. Fendi boala. Jean Seydou kado ala ko kumate sa. Ala ko kumate. Ala ko bi feminu no lu donelu. Jean Seydou kado ni komi ngetugo manye o fotugo tinye enga kaba makla kanan diga de eble akanubaw ani lapasabaw akanubaw ni lapasabaw olu ko ni mbe hamina olu ko kaso eble ikadon aywa mad basaba o kanga do yoromi Jean Seydou kadon aywa min yewul ka joni chetiri ma kemefla so mingele do ka fo minu nye teruru se ma fa la jugu bube no lo de binyanga opma olu bi shi ça c'est criminel. Mais tu as vu ça? Ah bon, tu accuses les juges. Non, mais les juges ne gèrent pas, hein. Les...
ala kana di ka di dala i b'a la o Konaté nunu ni fɛn nunu arbo nunu mais ils n'ont qu'à les mettre dans une chambre climatisée ou bien Janti Seydou ne e ma kuma tɔ mɛn o a ko ayiwa wuli ka jɔ bolo kan maa 30 kan ka bila yɔrɔ min u maa 76 ni 6 de bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ɲɛgɛnda la je te jure je me moque pas de lui mais c'est-à-dire que ni ala ye min kɛ ka ne o hinɛ di ala mana diɲɛ ko o ko kɛ i b'a sɔrɔ ne kun ka kɛ n k'a tɔ ni f'i ye wa min sɛbɛnna n bɛna k'o de la ka je m'invente pas a kɛ nin mun ye sɛbɛn ye y'a dɔn jamana in kɔnɔ cɛw cɛ min cogo dɔ bi kuma porokotolen ni kuma jɛngɛ ne mana bɔ i da u b'i ko bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ a to ten kana tugu sɛbɛnnikɛla kɔ Bubé ka maaw u dimi tɛ maakɔrɔ kɛ ne yɛrɛ ma n'u ye ne sɔrɔ don o don u na tasuma da ne yɛrɛ la ni Bubé kɔni kɛra président ye ale ka taa Libéria jɔnni a ko ala t'a k'a ye bilen a banna o a kuma banna ayi e de don dɛ ni Bubé kɛra président ye maa 100 ni kɔ bɛ balo ne na ne ka boli ka taa Libéria ala kana k'a ye wa n'a kɛra président ye on te prend comme conseiller spécial ala kana k'a ye ni mun ye sɛbɛn ye ala yo ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ne pana kɔnɔ a ka bi bɔli la abada kunnafoni tɔ di e ye ngalabu kari o k'u bi ɲɔgɔn kɔnɔ ɲɛgɛnda la non ce qui est sûr et certain a kɛra i b'a f'i bɛ di il est temps qu'on croit à notre justice donc je dis k'a dɔn min ye weleli 3 ye o kɛra vraiment s'il y a des preuves qui n'a rien fait a bɛ bila mais minnu b'a ka juger olu de bɛ sariya dɔn u b'a dɔn ka tɛmɛ kan u b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan ayiwa restons soudés derrière la justice malienne bitɔn m'a bila yan abada abada lezi kafe koyara o a koyara wa bana tɔ koyara elle est tigre mais pourtant maa dama min bɛ kaso kɔnɔ peut-être qu'ils sont pas connus comme Bubé o de ka ca voilà u caman de bɛ yen voilà mais Bubé seulement son problème il y a beaucoup d'innocents a donné do il fallait ka kuma yɛlɛma dɛ il n'a pas dit qu'il est innocent Mamoudou Jeka pip, kaka prefan la kodon. Jeka pip, kaka prefan la kodon. Jeka pip, kaka prefan la kodon. Janti Seydou mbala cogo bɛ di dama tugara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays émergent jamana basiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye OCLEI o ye cakɛda ye min ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri o bɛnnen bɛ fɛn min ye yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛli ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ministre Somi n'o ka baara bilalen bɛ sécurité kunna ani protection civile o ɲɛma n'o ye colonel major Daoudou Ali Mohamed Dini ye fɛn min ye OCLEI ɲɛma ye a n'a ye ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔ minnu kan ka kɛ baara minnu kan ka kɛ fɛn min ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen u ko min ma semaine de lutte contre la corruption sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tarata don décembre kalo tile 7 san 2021 OCLEI ani polisi direction générale olu kɔni ye wulikajɔ de daminɛ jango polisi bunnakun kan polisiw sen bɛ se ka don yuruguyurugu kɛlɛli la cogoya min na o bɛ kɛ sababu ye ko caman bɛ ni k'o yɛlɛma kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye école de maintien de la paix a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min olu kɔni ye maa 70 minnu ye haut fonctionnaire de police ye contrôleurs généraux commissaires olu bɛɛ lajɛlen kalanna wa fɛn min ye polisiya baara ye min ni yuruguyurugu kɛlɛ o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na a baara in bɛ taliko de la
sɛbɛnnikɛla ko o tile ɲɛma n'o ye Mumuni Gindo ye a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamana in ye a sɔrɔ siraba dɔ bɛ yen ani fɛn min ye a lakana siraba dɔ bɛ yen o ye polisi ye y'an ko yuruguyurugu ani corruption o wale minnu bɛ yen n'o ye filamɛriw ye n'a bɛ k'an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra a ka kɛlɛ maa minnu jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ o ye jamana finitigiw ye ka fara gendarmew ani protection civile kan a ko nin baara min kɛlen filɛ nin ye nin bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye polisiw ye ka dɔ fara u ka dɔnniya kan yuruguyurugu kɛlɛli ani nafolo dunkojuguya ani nafolo burujali o kɛlɛli la a ko fɛn min ye o tile ɲɛma ye a y'a jira k'a fɔ minisiri a ye hakilina min da nin ye hakilina ɲuman ye wa sanga ni waati nin baara ninnu de bɛ to sen na y'an ko yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min polisiw yɛrɛ fɛ polisiw ka daga kɔnɔ ani fɛn min ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ problème filɛ ye an ye min zalo ka bɔ le pays émergent kɔnɔ a ka bi bɔli la a don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma dabali ban o don Yohani Sodi k'a dɔn ma deli ka nin ye ɲɛna i ma mɛn duguba de kɔnɔ Yohani Sodi k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye jateminɛ kunnafoni jɛlen don tandara Yohani Sodi k'a dɔn nin kamalen i k'a dɔn a filɛ ka canaja dɔ ye Yohani Sodi k'a dɔn jarabi nana boloda Yohani Sodi k'a dɔn jarabi laban taara wolo min na i k'a dɔn o de ye furu ye Yohani Sodi i k'a dɔn muso dɔw bɛɛ u man ka furu tiɲɛ yɛrɛ la cɛ dɔw bɛ yen Yohani Sodi maa man ka furu k'u ma sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye kɛnɛkan jaraki de ye k'i ta cɛga ma ten gami Yohani Sodi k'a dɔn muso furula muso in furula jaja muso furula ani kamalen dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ kamalen ni janaja dɔ o fana ka ayiwa o ka kanu ala o miɛ nka walimuso u kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ani cɛli kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani cɛli kun bɛ ɲɔgɔn fɛ min kɔni nana andaraki awa kamalen la Bamakɔ yan o kɔni ta kɛra furu ayi a kɛra Bamakɔ yɛrɛ de Ɲamakɔrɔ k'a kɛra Ɲamakɔrɔ Yohani Sodi k'a dɔn alamisa jan tɛmɛnen Nobakolo tile 10 i k'a dɔn npogotigini janaja in dɔ a yɛrɛ de ko Aja ye kalanden ye Yohani Sodi k'a dɔn ayiwa a nana Ala minɛ sa sabula furu kɔni baara ka gɛlɛya n'a ma ɲɛ k'a fɔ baro bɛ n wuru ja ta b'a kɔnɔ a furula baro ma o kɛra Novembre kalo tɛmɛnen na Yohani Sodi kuma min n'a furula baro ma woro ni fɛnw bɔra furusiriw kɛra ka dɔn kɛ Yohani Sodi mairie bɛɛ kɛra nka hali bi n'a ka bi Aja hakili kɔni ma se ka bɔ a kamalen kɔ a ɲamakɛ kɔrɔ in ko hakili ma se ka bɔ o kɔ kɔɲɔso ma don de mina ni ye o sabula ɲamakɛ in maa si t'a dɔn gundo min bɛ ɲamakɛ in bolo ka ɲɛsin dennin ma dennin kɔni ayiwa a kɔni dɔnna furu ma Yohani Sodi fo ka taa furusiri kɛ i ye nin ye a sɔnna a kamalen kɔrɔ in o tɔgɔ de ko lezi o ye kamalenbatɔ ye kamalenbatɔ de ko lezi lezi kamalen kɔrɔ ye lezi de Yohani Sodi b'a fɔ Ala ka ko i k'a dɔn u t'a dɔn ko nin bɛ se ka kɛ kɔɲɔ kelen kɔɲɔso bɛna don Yohani Sodi k'a dɔn ayiwa balimamuso ni denbaw olu ye kɔɲɔso ɲini yɔrɔ min i y'o dɔn wa lezi bi so subhanallah lezi bi luwanze la du min kɔnɔ dɛ kɔɲɔso de taara don yen kojugu donc u t'a dɔn u t'a dɔn wala kuwata lezi jabi abi lezi bi kariya nin ye de n ko nin ye de sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira i k'a dɔn Aja kamalen kɔrɔ o bɛɛ luwanze la du min kɔnɔ dɛ haraba kɔɲɔso ɲini dɔ Ala sina k'a kɛ ten kɔɲɔso yɛrɛ sina ka taa bɛn o du kelen ma Yohani Sodi k'a dɔn a bɔ wulikajɔ bolo kan Aja dun b'a dɔn tigitigi kamalen ka so bi yan Aja b'a dɔn a m'a fɔ ko ye man ye min kɛ Aja ye m'a fɔ ko jinɛjugu bɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kɔɲɔso donnen tile kelen tile fila waati ni waati Aja kɔni y'a jira ayiwa a cɛ la k'ale kɔnɔ bolilen don Yohani Sodi k'a dɔn minuit kuma Aja ka kɔnɔbɔli bɛ wuli a don fɔlɔ la a ko cɛ ma k'a kɔnɔ karilen don ayiwa cɛ ka ɲaama ale kɔni a b'a fɛ ka taa ɲɛgɛn na o don cɛ yɛrɛ wulila i y'a dɔn kɔɲɔkɛ kɔni kɔɲɔmuso ko ka di kɔɲɔkɛ yɛrɛ a wulila nɔfɛ ten a sina ka taa bila ɲɛgɛn na Yohani Sodi i k'a dɔn sɔnni sera tuguni a k'a bɛ taa ɲɛgɛn na a taara bila Yohani Sodi k'a dɔn a ti dabila kɔɲɔkɛ yɛrɛ y'a Ala minɛ sa k'a fɔ ni kɔnɔ y'a se yen kɔɲɔmuso kɔni bɔra k'a bɛ taa ɲɛgɛn na Yohani Sodi k'a dɔn a y'i kɔ filɛ k'i ɲɛ filɛ a ɲɛ tɛ maa na du kɛnɛ na ale yɛrɛ kɔni fɛ sa cɛ kɔni sunna na min ye furukɛ ye lezi ka da yɛlɛni don dɔɔni a sina k'i sɛlɛ ye ten kɔɲɔmuso in sɛlɛ kamalen fɛ yen Allah a donna ye donni ko fila min b'a ko t'a to ka t'i yɛrɛ di o ma Yohani Sodi ani lezi kabini u ka danganiya ko kabini a daminɛ u y'o fasɔn bɛɛ bɔ sa Allah fɛnkɔrɔ fila famanen ɲɔgɔn ma Ala k'an kisi o ti da Ala man kisi
furukɛ de kamana gwana sa sɛngɛ kɔrɔ fini jɛma in b'a la furukɛ de kamana gwana sa sɛngɛ kɔrɔ aja mɛnna ɲɛgɛn kɔnɔ a y'a mɔmɔ a kuma mun y'a sɔrɔ o ye fana wulila sa k'i dɛn ka na ɲɛgɛn da kongo aja ɲɛgɛn da aja maa bɛ yen wa aja bɛ yen wa aja a kɛra di hɛrɛ don kɔni aja sɛgɛ maa t'a lamɛn a y'i banamini ka don ɲɛgɛn kɔnɔ aja tɛ yen a kɛra kabako koɲɛkɛ ja tigɛra a hamina koɲɛkɛ fana ye ala minɛ sa o ma bɔ ɲɛgɛn kelen kɔnɔ bilen dɛ o fana y'i to ɲɛgɛn kɔnɔ sa k'i kunkolo bɔ ayiwa ɲɛgɛn danni fɛ ka filɛli kɛ aja mana kɛ n'a donna suyatɔ de la walima a fana ka taa sanfɛ n'a jigin kuma sera ne yɛrɛ fana n'a jigintɔ ye a b'o la aja sina ka kamalen lezi a kamalen wɔrɔ in lezi sin k'o ka da yɛlɛ dɔɔni ka kɛrɛw filɛ ka ɲɛ filɛ purukusu k'i fiyɛ ka taa don kɔɲɔso kɔnɔ aja donnen kɔɲɔso kɔnɔ a taara sɔrɔ ayiwa baro tɛ yen lezi tɛ yen baro y'a furukɛ de ye o tɛ yen kɔɲɔkɛ tɛ yen a fana siranna a dabali banna kɔɲɔkɛ bɔra ka taa min yen yɔrɔ la sa a yɛrɛ sɔmina ka ko dɔ bɛ sen na Jɔnjedu baro ma segin kɔɲɔso kɔnɔ bilen dɛ ayi baro y'i to ɲɛgɛn de kɔnɔ fasa ka taa n'a yɛrɛ ye ma lezi kunji ayi o t'a kun bɔ o baro sera ka taa n'a yɛrɛ ten aja kamana gwana a yɛrɛ nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra o yɔrɔnin bɛɛ dugu jɛlen a bɛna k'a kɔrɔmuso wele k'a fɔ ye ayiwa ne kamana gwana dɛ kɔɲɔkɛ bɔra fajirida fɛ fo sisan ne m'a ye a ma fɛn fɔ n ye k'a dɔn a ma ci fɔ n ye a mɛ n wele o yɔrɔnin bɛɛ aja kɔrɔmuso u sina ka baro wele ten baro a kɛra cogo di mun de kɛra kɔɲɔso yɛrɛ e bɛ se ka bɔ ten kɔɲɔso hali tile 3 ma dafa i bɔra i bɛ taa mini baro ko n'i ka kuma in dɛ n t'a f'i ye aja ye min kɛ aja wele k'a ɲininka ne de ɲɛ ye aja ye a ko ne ma a kɔnɔ bolilen don aja de bɔra kɔɲɔso kɔnɔ k'a bɛ taa ɲɛgɛn na ka t'i yɛrɛ di a kamalen ma lezi jaja lezi bɛ so in kɔnɔ yan lezi y'a a kamalen a ɲamakɛ kɛ lahawla o ye mati ta mati jumɛn ye cɛ ni da i fɛ y'a da tulu la k'a da jaba la baro kolondigi baro ye ka sabali i dusu da denmisɛnnin kana woyɔ ka nin ɲɔgɔn na wɛrɛ kɛ kana malo kuma in woyɔ kana malo ko kana lebu yanni baro ko fo n'a kɛra dɔrɔn bɛ aja fɛ dɛ nka ɲɛ min ye yanni dugukolo ka meleke ni se ka k'a fɛ ne jɛna wari wo n ye fɛn fɔ bɔ n ye nafolo fɛn fɔ bɔ lɛni ne jɛna bɛɛ kɔ ani aja n jɛna kɔ ni ye n kɛ aja balimamusow ye n bɛ taa baro balimamuso an bɛ taa an ka validi nɔfɛ a t'o kun bɔ a to a bolo danga min b'a ko t'a to yen a malotɔ de don a ma malo nin yan diɲɛ bɛɛ ma nin kuma in mɛn e ko baro taara k'a to leziw ka so ye de yan a kɔɲɔso la kɛ kɔɲɔso la leziw ka so ye lezi ka se k'a furu sigi a ma ban wa jɔn sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in ŋɔyɔ man di aja kɔni a yɛrɛ kamana ganna a dabali banna nka jogojuguya jɔn sodi k'a dɔn a bɛ nin de se maa ma jɔn sodi k'a dɔn yɛrɛdɔnbaliya a bɛ nin se maa ma jɔn sodi k'a dɔn ayiwa min ye ɲamakɛ ko ye i m'a furu jɔn sodi k'a dɔn décision ta bɛɛ ye tulonkɛ kɛ nka furu kɔni mana na jɔn sodi k'a dɔn n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ don furu la don a la siɲɛ kelen walima i kana don jango muso kɔni awa ko in kɛra tan de ni kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo k'a bɔ dabaliba kɔnɔ a ka bi bɔli la Tabatungana dabaliba an b'u fo bita ye ko an da bila yan jɔn do an bɛ bita bila yan bɛɛ k'i hakili to a la établissement Maju Sɛnpara san yɛlɛma o san yɛlɛma jɔn do k'a dɔn Damaraba b'i bolo fa k'a sɛbɛkɔrɔto minɛn o minɛn bɛɛ ayiwa u ka bitigiw kɔnɔ a kɛra Samsung ye o a kɛra marque wɛrɛ ye o min ye ayiwa télévision ye frigo congélateur ka taa se climatiseur ma fini kolaw minɛn o minɛn bɛ yen jɔn do bere dalen do kun k'a ti po waasa mɔgɔw ka nisɔndiya sɔrɔ nka i t'a sɔrɔ bitigi foyi la a sɛbɛnnen bɛ bitigi minnu d'a la établissement Maju Sɛnpara l'enfant de Banaba tabarikala commune maire ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan fɛn min ye assise nationale n'o ye commune 1 ta ye k'a bɛ daminɛ araba don ka taa bila alamisa décembre kalo tile 16 araba décembre kalo tile 15 a n'a tile 16 a bɛ kɛ 8h waati a bɛ kɛ musokunda la ka ɲɛsin Korofina ballonnantɛrɛ ma commune maire ko bɛɛ lajɛlen welelen don u kana assise nationale a lajɛw kɛnɛ kan 8h waati 8h30 musokunda bɛɛ bɛ don
bɛɛ ah bon d'accord ça c'est bien ala ko do jira bɛɛ bɛ don Jɔn ka dɔ waati dafara foli ani tɔnni an n'o kɛ ka ɲɛsin jugulamɛkɛ telima ma jugulamɛkɛ min n'a jugu ka ɲi jugulamɛkɛ min n'a ka wuli ka jɔ barika ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ Jɔri Sodi k'a dɔn Ibrahim Karanyara min ye Bamaden ɲuman kɛli Jɔri Sodi k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen ani dɔgɔtɔrɔsow ye an ka foli b'a ye Jɔri Sodi k'a dɔn a foli ani tɔnni an n'o kɛ ka ɲɛsin min ye la vieille Sɛnpara i k'a dɔn ale bɛ Orange Money de kɛ Jelibugu misiri nɔngangara la Jɔri Sodi n'i taara sa arajoba de dayɛlɛlen bɛ n'o ma ban ayi ale tɛ foyi kɛ Orange Money VIP de gɛrɛn VIP ne yɛrɛ ko n k'a kɛ n ko la vieille Orange Money kɛ boisson bi awɔ ne ko la vieille tele don gɛrɛn na sa Allah Jɔri Sodi k'a dɔn waati dafara an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye sisan dɔɔnin na an balima bɔbɔw ka jɛmukan u bɛ sigi sen kan n'olu wulila Ahmed Jakite ko Sylvie bɛ Bɔbɔkan de fɔ sisan I don't know a bɛ jumɛn nin kelen a bɛ dɔɔnin fɔ a bɛ dɔɔnin boromoro olu a bɛ Bamako Bɔbɔkan de fɔ olu wulila Bamako olu tɛ Bamako Bɔbɔkan de b'a kilancɛ ye français ye Jɔri Sodi Moriw ni Ahmed Jakite bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana sow m'a dun nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan a ɲɛ 21 farikoloɲɛjɛkɛlaw Burapele ani Sidi olu bɛ n'u sɔnni da farikoloɲɛjɛ kan ni Ala ni kira sɔnna ntɛnɛn nata an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali baarakɛba min ye Mamutu Surunin Jɔri Sodi Daba Tunkara wa salam